An balima Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan nin ye bakurubaw ye novembre kalo tile 6 ka taa bila tile 7 la muso minnu ka baara ɲɛsinen don bolola baaraw ma maison de la femme, de l'enfant et de la famille musow denmisɛnninw ale ni denbaya ka so olu kɔni ye kalan kɛ mun b'a to u bɛ se ka u ka baarakɛlenw cari bɔlɔlɔ siraw kan togoya min na nin baara ninnu bɛɛ kɔni kɛra Actuel Media ka directeur fɛ ni ale tɔgɔ Mamadu Jara aw bɛ walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ Actuel Media mɔgɔw wulila ka se Sidi Bekayi Jara ma ni ale Yensugu directeur kɔrɔ ye faso baarakɛla don min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a bɛ san 28 bɔ u ye ɲɔgɔn ye kɛ aw bɛ walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ aw bisimila kokura aw ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan walasa ka se ka fanga don u ka baaraw la muso minnu ka baara ɲɛsinen don bolola baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tobili sira fɛ u bɛ se ka u ka baaraw don ba la bɔlɔlɔ siraw kan cogoya min na maison de la femme, de l'enfant et de la famille musow denmisɛnninw ale ni denbaya ka so Bamako tile bi yan fan fɛ olu ye lajɛrɛba labɛn tile 2 kɔnɔ min bɛ boli baaradegew kan baara min b'a to u bɛ se ka u ka seko ani dɔnko cari bɔlɔlɔ siraw kan cogoya min na Nana Kadija bɛ walawalali kɛ aw ye ni musique bila kɔrɔ ni ye video min ta a video itija a video ka ta ka ɲɛ kana to kamera ka yɛrɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 6 ka taa bila tile 7 la san 2024 maison de la femme, de l'enfant et de la famille Rive Gauche ye formation dɔ kɛ communication digitale kan walasa ka se ka dɔ fara maa mun ye formation kɛ tobili kan olu ka dɔntaw kan ni formation in kun de ye walasa participantiw ka se k'u ka fɛn dilanenw cari bɔlɔlɔ siraw kan walasa ka sannikɛla caman sɔrɔ bi an bɛ bi tile min na fɛn bɛɛ bɛ ye réseaux sociaux de k'i lakodɔn ka feere fana kɛ il faut être vraiment i ka ye bɔlɔlɔ sira fɛ donc ne nana de ka se ka yirula bɔlɔlɔ yɛrɛ mun fɛn u bɛ se ka baara kɛ a la cogo di u bɛ se ka page Facebook créer cogo di u bɛ se ka compte TikTok créer cogo di réseaux sociaux fɛn fɛn bɛ yen min bɛ se ka to u bɛ se ka baara in kɛ k'u yɛrɛ lakodɔn ani k'u ka baara lakodɔn sanni feere ka se ka nɔgɔya u ma donc olu bɛ se ka don u kɔnɔ cogo di ka baara ɲɛ yira u la donc ne kun nana o tile 2 baara de la o muso ninnu fɛ donc an kɔni bɛ a laɲini baara minnu kɛla fɛn minnu yirala u la u ka se ka bila ba la parce que formation dɔrɔn suili tɛ mais min kɛlen kun fɔ cette formation na i ka se k'a bila en exergue pour que c'est-à-dire laɲini ye min i ka se ka a sɔrɔ donc o foli ka o de kuma bɛ n bolo ka f'u ye ni tile 2 formation in kɔnɔ u ye faamuyali caman de kɛ communication digitale kan. Les impressions, elles sont très bonnes puisque avec M. Raskivi, on a tellement compris la formation. Ani nisɔndiyalen don barisa an ye faamuyaliba de sɔrɔ formation na an kun t'a dɔn k'an bɛ se ka wari sɔrɔ ni an ka telefɔniw ye ni tile 2 in kɔnɔ Araski bɛ an kalan page booster togo la Facebook ani TikTok sanfɛ ani a créer cogo ka vlogu fana kɛ TikTok kan ani ka sɛbɛnni kɛ jaw kɔrɔ an bɛ foli di maison de la femme ma Monsieur Koulibaly fo ka taa se Madame Dela ma. Ouais, les remerciements sont vraiment énormes pour la maison de la femme. Un très grand merci à Monsieur Koulibaly surtout. Et aussi à Madame Dela. Merci à la maison de la femme. Au nom de toutes les participantes. Dela Dabo, ni ale degeli la maison de la femme na wa a sen une formation ina bada do ni formation ina fala ni ngakla initiateur ou fou. Bon, ça a été satisfaisant dans l'ensemble parce que je voyais que dans la salle, il y avait des gens qui avaient de la peine même à rentrer dans, par exemple, Facebook. Aye wasa soro formation ina. Sabula, ma chama kume sali kono, munu kunti seka don Facebook kono. Ina fo nere. Wa, ne kunta don ko sani felipe seka ke aka. Amena alawaliya ni ala sonama. Barisa, ne ere ferekela ye. Nga, nla kodonite rezo kan. Me seka jigiya ka fo, ko ni formation ko fe. On ne peut que leur dire merci de nous avoir ouvert les yeux, moi ainsi que tous les membres des participants, les restes des participants. Maison de la femme Nyamaya Sola, ni Alebeno, Yala Sabeka Seki Yereta, Bedegelu Souya Veroke. À la maison de la femme, il y a beaucoup de formations ici. Il y a la couture, coupe et couture. Il y a la formation. Maison de la femme là, formation baribi, finikala, kunglan, koloni glan, jabida, dumuni bayɛlɛmali, tobili ani informatigi. An bɛ formation kɛla ninnu bɛɛ fo u ka hakilina na. N bɛ kalankɛlaw fana fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, cɛ kelen min bɛ an cɛ la, a cɛsirilen don kosɛbɛ. Parmi les apprenantes, il y a un homme ici, parmi nous.
qu'il est à remercier. Il a pris la pâtisserie ici, la restauration, la cuisine. Vraiment, vraiment, je félicite mes apprenantes. Ni kile fila degeli mena kɛ sababu ye yalasa ni maa ninnu ka se ka bɔlɔlɔsiraw matarafa ko ɲuman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook ani TikTok walasa ka se k'u ka baarakɛlenw feere cogo min na. Degelikɛla ani kalandenw bɛ nin miiriya in tabagaw fo u ka nin hakilina in tali la ka ɲɛsin sifinnakaw ma. Jango nin bi tile in na an tɛ se ka taa bɔlɔlɔsiraw kɔ. Novembre kalo tile 14 ka taa bila tile 17 la san 2024 Salon des Arts du Design et Décoration tako fɔlɔ baaraw bɛna kɛ CICB la a babu ye de ko ka bolola baara ani design do bala Mali kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na u ye lajɛrɛ labɛn Jasti la Amdalayi Ase 2000 la Maïmouna Daw bɛ walawalali kɛ aw ye. Développement urbain et modernisation des infrastructures au Kono. SADEC ni o Salon des Arts du Design et de la Décoration. Ale tago folo baro benake novembre kalo kletan nani kata black kletan wolonvla la samba fla an mukan nani CCB la. Babu muintara o de ko redéfinir l'art et le design au Mali. A baro nundo kera taratadon novembre kalo kle duru samba fla an mukan nani Justice la Amdalayi Ase kono. Nous aurons, comme tout salon, nous aurons au programme une grosse journée de panels animés par des experts du secteur. An kɛlen don ka fɛn caman boloda ni salon in senfɛ i n'a fɔ ɲɛfɔli degeliw o min bɛna kɛ maa jɔlenw fɛ sifinnakaw kunna an y'a laɲini kana bi conférence kɛ yan walasa maaw k'a dɔn min bɛ ka u makɔrɔ nin tile 4 kɔnɔ ɲɛnajɛw feerew ani an kɛlen don ka yɔrɔ dɔ labɛn denmisɛnninw kama. Et aux décorateurs en herbe. Donc c'est un peu ça, le SADEC c'est un peu magnifier l'art et l'artisanat malien et puis en un mot quoi, en gros. SADEC na kunye de ka se ka fɛn dɔ dilan min b'a to an ka jamana patrimoine artistique bɛ sinsin ani fana ka bololabara don ba la. Un début, ce n'est qu'un début et nous souhaitons réellement une continuité. Donc la logique est que nous sommes les architectes. Ni ko daminɛ wa an tɛ fɛ a ka danni ma comme architecture an mago bɛ jɔ artisanw na an ka baara kɔnɔ o la an y'a laɲini ka baara kɛ ni anw yɛrɛ ka jamana artisanw ye. De la modernité, nous avons des produits un peu plus modernes que nous pouvons détourner et les ramener dans notre contexte historique. Tout l'honneur est pour nous. Voilà. Donc ici, on a beaucoup parlé d'innovation ici. An kumana fɛn kura caman kan hali ni a kɛra feere hukumu ye an bɛ se k'a fɔ ko kuraw donna a kɔnɔ an ye nin dabɔ de maaw ka se ka u sagona fɛnw sɔrɔ ka sɔrɔ u ma sɛgɛn. Des matériels et même des matériaux de qualité. Nous, on s'est investi dans ce domaine-là en voulant mettre à disposition ces matériels et matériaux-là. Salon in bɛna kɛ sababu ye ka an yɛrɛw ka jamana fɛn baaralenw don ba la wa a bɛna to bololabaarakɛlaw bɛna se ka u ka fɛn dilanenw yira jama la. Je suis dans l'architecture et le design d'intérieur depuis bientôt 10 ans. Ça fait 10 ans que nous œuvrons aux côtés des Maliens. Ne architecte ye wa me décoration interne domaine kono a bɛ san 10 bɔ ne nisɔndiyalen don ni hakilina in tali ye kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye an ka jamana fɛnw bɛna don ba la ka sɔrɔ u ma bɔ jamana kɔ kan o mɔgɔ caman de bɛ an fɛ yan nka u dɔnnen tɛ ni salon in bɛna kɛ sababu ye k'u lakodɔn. Qui ont du goût, qui ont du talent, qu'il faut aussi accompagner et qu'il faut mettre en lumière. Nin tile saba in kɔnɔ bololabaarakɛla 100 designerw ani entreprise minnu ka baara bɛ art domaine kɔnɔ olu de welelen don ani participant maa 5000 fɛn caman bɛna yira aw la ni salon in kɔnɔ k'a daminɛ décoration jardinage fo ka taa se so kasadiyalanw ma. Sidi Begayi Jara ale si bɛ san 84 na ale ye faso baarakɛla ye min bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la kabini san 1996 la kalan ɲɛmaa don ale ni bilasiralikɛla kun don kalanko tagasira fɛ Yansupu directeur kɔrɔ don Sidi Begayi Jara ale kun ye kalankɛlaba ye Sudan ni an b'a fɔ ale ma ko sisan Mali a kɔni y'a yira k'a fɔ ko dusumankasi dɔw bɛ ale ka ɲɛnamaya kɔfɛ Ablaye Maïga bɛ walawalali kɛ aw ye. Il me vient toujours en tête que j'ai été brimé à tort. À tort. J'ai fait un concours, je suis admis 2e du Soudan. On me dit que je suis trop âgé pour celui. À la dernière seconde où je dois prendre l'avion, pour m'envoyer à un cycle inférieur. Moi, j'étais en 4e du lycée. C'est pas le premier cycle. On m'envoie à l'école militaire.
a si be san 84 na ɲina. Sidi Bekay Jarabi Jate Souda français kalanden ɲumanw fɛ. École de la République kalanden kɔrɔ do kabini octobre kalo san 1947. O kɔfɛ a ye kalan kɛ Kɛnzanbugu kalanyɔrɔ la ni o tɔgɔ dalen do Ismaïla Jawara la san 1952. Ani maa minnu ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ a dɔ ye Ali Blondon be n'ale tun ye Mali minisiri ye min ka baara kun ɲɛsinen do an ka jamana ni jamana yɛrɛcɛko ɲɛnabɔli ma, ani Massa Sanogo n'ale kun ye Bamakɔ École de Médecine karamɔgɔ dɔ ye ni ale fatura salongo. K'a to nin kalanyɔrɔ in na, Sidi Bekay Jara tɔgɔ yera kalandenw fɛ minnu kun kan ka lycée kɛ n'a bɛ fɔ ma ko Terrasson de Fourgère ni a tɔgɔ tilala ka yɛlɛma san 1961 k'a kɛ lycée Askia Mohamed ye. K'a to o lycée la o san na ɲɔgɔndan min kɛra kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka taa kalan kɛ Saint-Louis ni o bɛ Sénégal. Sidi Bekay Jara kɛla maa filanan ye Soudan min ye bɛɛ da. Nka tagali selen waati min na ka taa Saint-Louis kow yɛlɛmana a kɔ kan k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ fɛn kalama. Après le lycée, les études ne sont pas finies. Kani to lycée la ne sino ɲɔgɔn dan na walasa ka don Saint-Louis lycée la wa o ɲɔgɔn dan ninnu na ne de kɛra maa filanan ye min ye bɛɛ dan Sudan jamana kan. Nka tagali kuma seli a fɔra an ɲɛna ko n tɛna se ka taa ka d'a kan ko ne si kɔrɔla. U sɔrɔla ka taa ne don Kati école militaire la walasa ka tila o kalan na i bɛ san 5 de kɛ. Ne y'o kɛ ne sɔrɔla ka kɛ sergent ye ka kɛ major de promotion fana ye. O kɔfɛ n ye fonction publique concours kɛ min bɛ tali kɛ commune d'administration kan. Ne y'o fana sɔrɔ san 1960. Jamana sɔrɔla ka ne bila ka taa baara kɛ Bafulabi. On m'a affecté à Bafulabi. San caman kɔfɛ jamana ka baara la Bafulabe fo ka taa se Kayi ma. Sidi Bekay Jara ka tariku ma da o ma fɔlɔ. San 1982 Sidi Bekay Jara tari yɛrɛ sɔrɔ École normale supérieure la. Ni o la a ye jɔyɔrɔ 2 sɔrɔ ni o dɔ ye bilasiralibaga kalan kun kan ani ka kɛ ENSUP directeur par intérim ye fo siɲɛ 2. Je suis venu à l'ENSUP le 6 août 1982. Ne nana ENSUP la uti kalo tile 6 san 1980. Dɔgɔkun kelen kɔfɛ ne bilala ka taa Badalabugu kulu sanfɛ ka d'a kan maa minnu tun bɛ ka maths physique chimie biologie kɛ ENSUP la kilasi dɔw siginna kulu sanfɛ o la walasa u ka se ka kalan k'a kɔnɔ. O waati la ENSUP kalanyɔrɔ tun ka dɔgɔ kalandenw na. Ne sɔrɔla ka taa ENSUP la o cogo la walasa kalanden minnu bɛ yen wa an ka sanfɛ kalandenw bonya ani ka kɔlɔsili kɛ kalan kɛko ɲuman na ani yɔrɔw saniyali la kalandenw fɛ. Wa ne san 10 de kɛ baara la yen nɔ. Bon, moi j'ai été envoyé là-bas et j'ai tenu là-bas pendant 10 années. San 10 baara la ENSUP kɔnɔna na Sidi Bekay Jara sera k'i jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ a dira ma cogo min na. O de kɛra sababu ye hali bi a n'a baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔw ka teriya ma sa. Bon, moi je l'ai trouvé à l'école normale supérieure en fin 86. Ne ye Sidi Bekay Jara sɔrɔ ENSUP la k'a to Badalabugu kulu sanfɛ san 1986 labanw na. An ka baara tun ɲɛsigilen don matière scientifique ma i n'a fɔ maths, biologie ani physique chimie. An tun cɛla ka ɲi kosɛbɛ ni kɔrɔ ɲuman kun don wa a tun bɛ n bilasira fana ani ka hakilinaw di yan n ka baara tagabolo la. Il est mon aîné, il me sert de conseiller comme il le faut. Kabini a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san 1996 waati Sidi Bekay Jara ye ɲɛsin baara 3 kɛli ma ni o dɔ ye ka kuranɛ kalan ani k'a ɲɛdɔn ani ka Mali sanfɛ kalandenw ka diplôme sɛbɛn ni a y'o baara yɛrɛ daminɛ kabini san 1982 a taalen ENSUP la. Bidonya yɛrɛ la Mali sanfɛ kalanso min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Université des sciences, des techniques et des technologies de Bamako a bɛ k'o sanfɛ kalandenw ka diplôme sɛbɛn. Moi, on me donne la décision. Je suis applicateur. A baara bɛ di ne ma de k'a kɛ. Ni ci bilala ka na ne ma k'u mago bɛ diplôme minnu na ne fana bɛ o sɛbɛn. Carton caman de bɛ yen minnu ta ma sɛbɛn fɔlɔ. Ne bɛ kɔnɔni kɛ k'a fɔ ko n ka nin hakɛya in sɛbɛn dɔrɔn n b'o sɛbɛn. Je n'attends que ça. Wa k'a to nin baara in yɛrɛ kɛli la dɔ filɛ nin ye k'a wele téléphone na. Alhamdulillah. Mais je suis en train d'écrire. Ah, voilà. Le numéro de signe est à Fogana.
Lisansi diplôme kɔfɛ Sidi bɛ kɛ jarabi diplôme yɔrɔ minnu sɛbɛn o ye master ani doctorat. A bɛ kalo 2 dɔrɔn de bɔ sisan. Sidi bɛ kɛ jara ye ni moto in bolili jɔ a kun bɛ taa ka ciw la yɔrɔ o yɔrɔ mana ja hali n'a y'a sɔrɔ a si ka ca ni san 80. A ka ko man ca wa Sidi bɛ kɛ jara mago tɛ bere la ni waati in na walasa ka tagama. Ni waati in na a sigiyɔrɔ bɛnnen don Dawudabugu. A ka manda fɔlɔ tɛmɛnin kɔfɛ san 2017 ka taa bila san 2021 na Donald Trump ale kɔni seginna ka na Maison Blanche kɔnɔ. Ale kɛra président 47nan ye États-Unis jamana kɔnɔ wa kalafiliw senfɛ ale ye kuru 270 de sɔrɔ. Ale kɔni kɛra Joe Biden ka nɔrɔbila ye. Ale mun y'i senbɔ fanga ɲini na ka place di Kamala Harris ma ni ale ye président ka danga ye. Zenebu Gueye bɛ walawalali kɛ aw ye. Arabado, Novembre kalo tile wɔɔrɔ san 2024 Ameriki fanga bena tuguni Donald Trump tɛgɛ kɔnɔ ka kɛ ni kalafili minnu kɛra ani Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 5 san 2024 jamana ba 7 minnu lakodɔnnen do politiki kunda États-Unis a sera ka 4 bɛ sɔrɔ o jamana ninnu cɛ la. San 4 kɔfɛ a kɛlen ka bɔ jamana kuntigiya la a yi cɛsiri fo ka fanga in sɔrɔ kokura. Kalafiliba 277 minnu ye kalafili Donald Trump ye walasa a ka kɛ jamana kuntigi ye. 40 bɛ bɔ Texas, 30 bɛ bɔ Floride, 17 bɛ bɔ Ohio, 16 bɛ bɔ Caroline Nord la, 16 bɛ bɔ Georgie, 19 bɛ bɔ Pennsylvanie ani mɔgɔ 10 bɔra Wisconsin. Hakilina jiginna san 2021 waati a tun jalakilen do ko a ye dabali tigɛ jamana kama. Ka d'a kan kalafili laban minnu kɛra a ma sɔn o jaabiw ma wa Maison Blanche gunola gafe dɔ kun bilalen do a yɛrɛ ka bolo kan. A talen kɔ ka bɔ Maison Blanche la a ka fɛn caman bilalen do kiiritigilamaw ka bolo kan. Démocratie maaw y'a jira ko kiiritigilamaw bɛ Donald Trump kɔ nga a kelen min filɛ ka fanga sɔrɔ tuguni jigi bɛ kɛ k'a fɔ ko kow bɛna yɛlɛma a fan fɛ wa. A bi kalo damadɔ bɔ a ka campagne kɔnɔna na maa dɔw y'a laɲini k'u bi dankari kɛ a ni la. Arabado a tilen ka dɔn ko Donald Trump de ye fanga sɔrɔ. Kamala Harris ye Donald Trump wele téléphone na k'a fo. Bɔlɔlɔsiraw fana fɛ a y'a ka dɛmɛ jira Donald Trump ye. Yani tile ka bɔ n kumana ni jamanakuntigi Trump ye n y'a fɔ a ye k'an bɛna dɛmɛ a n'a baaraɲɔgɔn ni fanga in kɔnɔ wa fanga bɛna latɛmɛ fɛnɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ. Alamisado Novembre kalo tile 7 san 2024 Ameriki jamanakuntigi n'o ye Joe Biden ye ale fana ye Donald Trump wele k'a fo. Kunu kumana ni jamana ɲɛmɔgɔ Trump k'a fo a ka sugandili la jamana ɲɛmɔgɔya la wa n y'a fɔ a ye fɛnɛ ko n y'a laɲini n ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ u n'a ka mɔgɔw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa fanga ka se ka kɛ hakilisigi ani bonya kɔnɔ cogo min. O ye fɛn ye Ameriki jamana kɔnɔdenw ni min ka kan kosɛbɛ. Donald Trump ye se sɔrɔ ni kalafili ninnu na muso dɔ de sababuya la ni o kun b'a ka campagne ɲɛma ni o ye Suzy Williams ye wa a kɛlen ka fanga sɔrɔ a y'o muso in kɛ a ka chef de cabinet ye. Suzy Williams n'a b'a san 67nan na ale de kɛra muso fɔlɔ ye min ye ni jɔyɔrɔ in sɔrɔ Ameriki jamana kan. A ka campagne ninnu kɔnɔna na Donald Trump y'a jira ko n'a ye fanga sɔrɔ k'a bɛ dɔ bi ka bɔ impôt la maaw kan. Pétrole ni gazi k'a bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u sɔngɔ yɛlɛli kunbɛn k'a sɔrɔ gazi ni pétrole yɛlɛlen do ni 10 ɲɔgɔn ye. Min ye tungako ye Donald Trump y'a jira k'a bɛna o kɛlɛ l'Amérique jamana kan wa k'a bɛ opération dɔ bila sen kan min na ni papier ti maa o maa bolo o bɛ bɔ jamana kan. Joe Biden y'a jira a ka kuma dɔ kɔnɔna na ko Trump filɛ ka fanga min sɔrɔ k'a diyara dɔw la nka k'a ma diya dɔw fana na. A y'a jira a ka lasew la tugun. Min ka jamana ɲɛmɔgɔya baara kɛ a kɛcogoya la n ye n kan di fɛnɛ 20 janvier dun fanga bɛna kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ. Bɛɛ bɛ ka makɔnɔni kɛ nin waati in na ko Trump ka fanga k'a to maaw ka ɲɛda kura ye Ameriki la. A ka kuma sen fɛ a y'a jira k'a bɛ se ka Russie ni Ukraine ka kɛlɛ dansa. Fɛn bɛ tali kɛ Israel ni Palestine ka kɛlɛko fan fɛ caman kan ka ɲɛnabɔ o la. Farafina jamana caman ye Donald Trump fo a ka se sɔrɔli la ni o dɔ ye Éthiopie, Togo, Nigeria, Afrique du Sud fo ka taa se Sénégal ni RDC ma. Wa u bɛɛ y'a jira k'u labɛnnen do k'u ka jamana ani Ameriki jamana baaraɲɔgɔnya sinsin. Donald Trump kɛlen ka fanga sɔrɔ a kɛra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ 47nan ye. A kan ka san 4 de kɛ fanga na wa a ka fanga kan ka d'a ma janvier kalo tile 20 san 2025 la. Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru n'a kɔkan kibaru bɛna lase aw ma teliya la Aïssata Traoré fɛ.
An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw Mali ministre min ka baara ɲɛsilen do transport ani infrastructure kow ma Madame Dambele Madina Sisoko ale kun ye sanyɛlɛma ɲɔgɔnye dɔ boloda sirakow baara kan ni o tako 50nan baaraw daminɛna novembre kalo tile 7 ka taa bila novembre kalo tile 9 la san 2024 Hôtel Maïva Palace kɔnɔ Bamako Amdalaye ACI la ɲinɛnta babuw bena boli sirakow dilanni kan ka kɛɲɛ ni wagati yɛlɛmali ye. Dafɛ jamanaw kɔnɔ kunnafoni Sudan jamana ye a ka programme de vaccination paludisme kan o tako fɔlɔ o bila sen kan kalo 18 furugufurugu kɔfɛ u ka jamana kɔnɔ ni campagne bena kɛ sababu ye ka denmisɛnni maa 148 tanga ka bɔ sumaya bana ma minnu si b'a daminɛ kalo 12 la ni boloci bena kɛ yɔrɔ 15 de la u ka jamana kɔnɔ. Jamanaw kɔnɔ kunnafoni polisiw ka gazifili o ye bɔliba dɔ bali min ko labɛnna opposition maaw fɛ Mozambique jamana kan k'a sɔrɔ u bɛ k'u kunda capitale kɔnɔna kan alamisadon kalo tile 7 san 2024 u ni polisiw karilen ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye ka maa caman de minɛ. Alamisadon su k'a dugu jɛ jumadon na novembre kalo tile 8 san 2024 maa 25 bɔɲɔgɔnko de banana irisikamugu jugu dɔ binni sen fɛ immeuble dɔ kan Kharkiv ni o ye Ukraine dugu filanan ye ka taa a kɔrɔnyanfan fɛ ni laseli ninnu kɛra ni dugu kofɔlen ninnu na mairie fɛ. Nin de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.